Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les fans de Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan, ne Badra ka fano. An bon wagati na ni ka bɛɛ fo YouTube sanfɛ, Facebook sanfɛ, Instagram sanfɛ, Viber ninnu sanfɛ. Yɔrɔ bɛɛ an b'aw fo aw mana kɛ mini opéra mini ninnu sanfɛ. Aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'aw ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ka fanu ye n kanubagaw n b'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen sabu mun na adamaden n'i kanubagaw cayala i tɛ se k'u bɛɛ ta o tɔgɔ ma kelen kelen k'u fo dɛ n'i y'o kɛ i bɛ jalaki ayiwa donc ola an bɛna fɛɛrɛ tigɛ ka bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen k'aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu alhamdulillah suma alhamdulillahi rabbil alamina ayiwa ka aw la sɔmi dɔrɔn ko dɔw fa dɔw dencɛ dɔw kɔrɔ dɔw dɔgɔnin ayiwa n'o ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ye ne yɛrɛ de don dɔw ɲi de bɛ n ye dɔw yɛrɛ jugu de bɛ n ye mais o n'a ta bɛɛ de ka di ne ye bɛɛ ka di ne ye n b'aw bɛɛ fo ni bonya ka foli ye kisi ni nɛɛma ka foli silamɛya ka foli yɛrɛ dɔn ka foli k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn alors bi sɔgɔma na an y'a décider ka bɔ ni recette kelen ye tuguni ka n'a di aw ma n'Ala ka jɛ ye mais aw kana ɲina a ye limaniya kɔfɛ a kana ɲina fana a ye sabali a kana an ka ala tɔgɔw ta ka taa maaw buruja n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye k'u arnaquer n'a ye a y'u dabila o tɛ sɔn ɲuman ye o tɛ hɔrɔn yɛrɛ sɔn ye kuma tɛ silamɛ ma a ye sabali a kana waleya ninnu don a ka waleyaw la les fans Badara ka fanu aw bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ aw bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ a kana ɲina groupe bɛ yen an ka groupe ninnu bɛ yen hali bi hali sini groupe min bɛ yen bi bi in na a ka ca ka tɛmɛ min tun bɛ yen kan baaraw de caya kojugu fɛ a tɛ mankan yɛrɛ mɛn na réseaux sociaux sanfɛ joona joona ten sabu groupe cayara kojugu donc an ka tan ka dɔgɔ ka yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ mais désormais an bɛna daminɛ fo gɛlɛma an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan ye groupe min bɛ yen a ka ca ni groupe 20 ye actuellement donc il suffit seulement a bɛ numéro de contact ta après message vidéo ɲɛfɛ n'a ye numéro de contact ta a b'an contacter n'o kɛra bɛɛ dɔrɔn aw sago bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don aw ni cɛw ni baraji an bɛ na ni vocal suivant merci an bɛ dugawu ɲini dubadenw fɛ u ka hali bi u ka dugawu k'an ye sabu an ka kunkolo dimi bɛ ka a bɛ k'an lamaga dɔɔni dɔɔni ala n'an ka belebele in barika kosɔn a kɔni kun nɔgɔyara mais tile fila in na kunkolo dimi bɛ ka kuraya a bɛ k'an sɛgɛn dɔɔni dɔɔni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n bɛ ka effort de kɛ sinon a ma nɔgɔ kamasɔrɔ lafila na n ye décision dɔ ta wagati min na tɔɔrɔ tun bɛ n kan n ye min bɛɛ perdre temps min bɛɛ perdre n bɛ fɛ k'a bɛɛ rattraper n kelen wa n b'a jɔyɔrɔ fa mais kunkolo dimi daminɛnen don kabini kunna sini a bɛ k'an sɛgɛn kosɛbɛ n mako b'aw bɛɛ ka dugawu la a ye dugawu kɛ n ye walasa kunkolo nin ka nɔgɔya a bɛ n ce n'an bɔra an bɛ dugawu kɛ banabagatɔw bɛɛ ye maa o maa n'an man kɛnɛ ala ka kɛnɛya dan bɛ banabagatɔw bɛɛ ma minnu bɛɛ ka kɛnɛ ala ka kɛnɛya dɔ fara olu ka kɛnɛya kan an bɛ dugawu kɛ diɲɛ ye ala ka farafinna ɲasuma ka fara gɛlɛya ɲasuma ka hakilisigiw d'an ma ka diɲɛ basigi ni hɛrɛ ye k'an bɛn kelen ma k'an don da kelen k'an bɔ da kelen an bɛ dugawu kɛ banbagaw ye ala ka hinɛ banbagaw la ka ɲɛnama hinɛ kɛ an yɛrɛkun ye u kɔnɔ an ye kiti min na ala ka taa nɔgɔya u ye u n'an bɛ taa jɛn kiti min na ala ka taa u nɔgɔya an n'u ye ala k'anw yɛrɛw ɲɛ k'an ka denw kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ dɛsɛbagatɔw ni kɔriw ye hali bi ala ka se kɛ dɛsɛbagatɔw ye ka fantanya nagasi ka baraka don hɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen na ala ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛn ye ka barika d'a kan sini kɛnɛya b'ala bolo ala m'u dira an ma ani labanko ɲuman vocal suivant n b'a ɲini ala fɛ tile na ka bɔ ni ismulayi mujibun ya mujibul da'awati masa min bɛ an ka welew jaabi masa min n'i y'a fɔ a ye a b'a jaabi masa min hali n'i ma fɛn fɔ a ye a b'i dɛmɛ i ka hamiw na kuma tɛ n'i ye fɛn fɔ masa nin ye an b'o masa tɔgɔba in ta n'o de ye mujibu ye ka bɔ ka ala wele n'a ye k'a d'aw ma a k'a ta k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye a ka hamiw bɛɛ lajɛlen na duba jama ko kelen kɛnin bɛ ka moriw kamana gan kosɛbɛ o ye ko ka jaabi
ko jabina ayoro kene me ka murde on segen kosbe bon tuma chama no fanati akagele kosbe fo la nyini do de ka sega sabati wala mbora ni mujibu ni amana di bema bekata ka kalanka bla yere koro diema ko mana na ima kama soro alonin tira iba fe ka ko to odlan mbe sega ka tout vos problèmes ko problème o problème manana hami manana kunko manana joro manana mako manana nyini fen manana a here fara juguman kan c'est-à-dire ala ka dugukolo kan ko do nani ima dafu walma sharran walma khairan nasraka ka kodo nyuni ka boyere dara walma ka kodo nyini ala fe ala ka nin ko inke iye walma ka kodo tagabondara iyere dara walma ka kojugu doke la nyini ala ka dugukolo kan ko do de sire e masisa sa menga aloni te era doka na ko boko banabagato do ba le fe ku ye dokotoro so be tagama ka ta dese o ko e ka nyale maka ka banabagato furakale ko ale ame ko e muri baisa o edute e ka muriya ma se mɔgɔ furakɛ ma e tɛ fura dɔn kuma tɛ bana min suguma dɔn o baara n'i ye nin tɔgɔ in ta ka ala dari ala b'o bana ni ban ka bɔ fɛn wɛrɛ de b'a faga o bana nin t'a faga o dɔ nana e ma k'ale ka muso bolila sa k'e ka wuli ka jɔ ale ka muso ka na ni ele n'i ta i ba ala dari n'a ye a ka muso de bɛ na bɔn dɔ nana ele ma sisan k'ale bɛ fɛ ka taa juru ta walima k'ale taara juru ta jurutigiw b'ale nɔ u bɛ fɛ k'ale minɛ k'a datugu k'i ka wuli ka lɔ o kuma ka datugu k'o kuma ka ban o lɔni tɛ la e t'a dɔn e bɛ min kɛ o lɔni tɛ la ala tɔgɔ min bɛ se k'o kɛ o tɛ la e bɛ nin ta sa e bɛ nin ta sadi dɔ nana e ma ko ale ka papiyew bɛ yen ale kan ka taa ale taara a bɛ fɛ ka taa baara dɔ ɲini ale ye lɔni b'ale la diplôme b'ale bolo baara t'ale la walima ale bɛ baara ɲini na nin baarakɛyɔrɔ in de la e ka wuli ka jɔ ale ka baara ka sɔrɔ ko n'o kɛra k'ale bɛ lu de ma o lɔni dun tera ala tɔgɔ min bɛ se k'o baara ko nin ɲɛnabɔ o lɔni tera c'est-à-dire ni ye lakile dɔ le lakile min bɛ porte bɛɛ dayɛlɛ ya mujibul da'awat masa min b'an ka welew jaabi sa ele ti fila fara kelen kan dɛ e bɛ nin tɔgɔ nin ta donc nin ye tɔgɔ dɔ le min ye clé par passe-tout ye mais an b'a ɲini ensemble pour réussir jama fɛ a n'an ka traditeurs fɛ parce que duwawu jaabi ko nin filɛ nin problème balo an dun mako ye kalandenw bɛɛ mako de ka dilan ora an bɛna nin partager savant privé nuraniya ni zulmaniya sanfɛ ale ni ensemble pour réussir féminin sanfɛ an bɛna partager ninnu yɔrɔ ninnu na parce que an mako bɛ duwawu jaabi ka sɔrɔ ni ala tɔgɔ ni duwawu jaabi ala tɔgɔ de i k'a ta ko o ko ala bɛ sɔn o jaabi n'i b'a fɛ ka kɛ sigikan tɔgɔ ye fana i b'i sigi a kan fo i saya i mako dilanlen de don i ye laɲini o laɲini kɛ ka ɲɛsin ala ma dɔrɔn ala bɛ sɔn o bɛ jaabi donc ora an bɛna partager kalanbolo naani ninnu na n'o de ye savant privé nuraniya savant privé zulmaniya ale ni ensemble pour réussir féminin ale ni ensemble pour réussir yɛrɛ sanfɛ yɔrɔ naani nin na u k'a ta k'u mako dilan traditeur a kana ɲina ora do ni tɔgɔ nin ye lakile min b'i bolo i mako bɛɛ lajɛlen dilan nɔ a kɔnɔ n'i y'a ta ni ɲuman ye a bɛ ɲuman kɛ n'i y'a ta ni juguman ye a bɛ juguman kɛ n'i y'a ta ni dafuw ye ka ko dɔ taga bɔ i yɛrɛ dara a b'o fana kɛ alors a baara ka nɔgɔ kojugu an da bɛna se a baara kɛ cogo de ma k'a ɲɛfɔ a riyada ye tile 9 riyada de ye walima tile 3 n'i k'i b'a kɛ tile 9 riyada ye lon bɛɛ i b'a zikuru kɛ sufɛ lon bɛɛ sufɛ i b'a wurudi kɛ fo tile 9 n'i b'a fɛ ka zikuru kɛ su 3 tile 3 kɔnɔna na i b'a wuridi su bɛɛ kɔnɔ siɲɛ 3 c'est-à-dire i b'a wuridi su kelen siɲɛ 3 su 3 a bɛ taa bɛn 9 kelen de ma parce que musalisi gazali lo voilà donc alors wuridi bɛ kɛ cogo jumɛn ni nasi sɔrɔla nasi de bɛ mun ka to ka nasi ni min ka to ka mun et puis i bɛ to ka zikuru kɛ i bɛ sarakati bɔ ka sɔrɔ ka nasi bɔ daminɛ o kɔrɔ n'i nana ta ko i yɛrɛ ka ko lo mɔgɔ ka ko lo c'est que sira ni mɔgɔ nana ko d'i ma ele kunko o kɛra ele yɛrɛ ka kunko dɔ ye donc ni nin baara tɛ ni su 9 dafara ka ban banna y'a furusiri le kɛ ten a kudamu n'a mɛlɛkɛw b'i kɔ su kelen ou bien su 3 ni ko nin ka bon kojugu i b'a kɛ su 3 ni ko kaɲaman dɔ lo a ye komi muso ɲɔgɔn taara dɔrɔn ayi a taara dɔrɔn i bɛ wuli ka nafila kɛ dɔrɔn ka sigi ka wurudi nin kɛ ten ala dababa nin na ten dɔrɔn a banna hami o hami a bɛ kɛ le bitɔr fatu ayinun yakunu kun fayakunu
an mako b'aw bɛɛ ka duwawu la an b'an dan tigɛ yan kunkolodimi b'an na an mako b'aw ka duwawu la tiɲɛ yɛrɛ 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 la an ka ŋaniya ala b'a kalama an bɛ fɛ k'an yɛrɛ rattraper mais a ye duwawu kɛ sinon n ka kunkolodimi nin a bɛ n sɛgɛnna des jours na mɛ nka n kɔni n bɛ se ka firin hali bi mais n mako b'aw ka duwawu la inshallah aw bɛɛ ni ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh